إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا اما بعد عباد الله عن هجيفة بن يماني رضي الله عنه قال كان الناس يشالون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أشاله عن الشر مخافة أن يدركني فقلت يا رسول الله إنا كنا في الجاهلية والشر فجانا الله بهذا الخير فهل بعد هذا الخير من شر قال نعم وقلت هل بعد ذلك الشر من خير قال نعم وفيه الدغن قلت وما دغنه قال قوم يهدون بغير هدي ويتسنون ويتسنون بغير سنتي تعرف منهم وتنكر فقلت هل بعد ذلك لخير من شر قال نعم دوات إلى أبواب جهنم وفي رواية دوات على أبواب جهنم من أجابهم إليها قجفوه فيها فقلت يا رسول الله شفتهم لنا شفهم لنا قال هم من جلدتنا ويتكلمون بألسنتنا فقلت فما تأمرني إن أدركني ذلك قال تلجم جماعة المسلمين وإمامهم فقلت فإن لم يكون لهم جماعة ولا إمام قال فأتزل تلك الفرق كلها ولو أن تأدى بأصل الشجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك متفق عليه an bɛ ala tanu an b'a yafa deli an bɛ a ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ an yɛrɛkun tɔɔrɔ ma n'an ka baara jugu ni ala ye jɔn min kanda mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ e fili ni ala ye mɔgɔ min fana fili mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'i kanda an bɛ seereya batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ni ala kelen pewu tɛ jɛɲɔgɔn tɛ ala la an bɛ seereya muhamadu ala ka jɔn don ala ka ciden don kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a ka dunkew a n'a ka sayibaw ala k'u kisi kisi min ka ca kosɛbɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen ala ka jɔnw hujayifata ibunu yaman ciden ka seyiba don a ko seyibaw tɔ tun bɛ mɔgɔ ɲini ewa seyibaw tɔ olu tun bɛ ciden ɲininka ka caya ka bɔ hɛra kow de ma komi ale tun bɛ ciden ɲininka ka caya ka bɔ kojugu de ma hujayifata yɛrɛ tun bɛ ciden ɲininka hɛraw la dɛ mɛ ale ka ɲininkali ka caya tun bɛ kojugu de kan mun na a tun bɛ kojugu ɲininkali kɛ a yɛrɛ y'o laɲini fɔ a tɛ komi ko kojugu ka d'a ye bɔnɛ de ka d'a ye ale tun bɛ ciden ɲininka ka caya bɔnɛ de la mɛ a tɛ komi ko bɔnɛ ka d'a ye dɛ a ko ale y'o kɛ de pour a b'a yɛrɛ tanga k'a yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ bɔnɛ ma cogo min ale tun bɛ ciden ɲininka ka caya bɔnɛ de la n'a bɛ siran bɔnɛ in kana sɔrɔ o de y'a to bayitulikɛla ko arafutu sarra la li sarri walakin li tawaqihi ko ale ye kojugu dɔn ko a ma kojugu in dɔn kojugu kama dɛ ko ale ye kojugu in dɔn pour a k'a yɛrɛ kɔlɔs'a ma de. Hujɛyifata fana ale tun bɛ ciden ɲininka kojugu ni bɔnɛ la ka caya pour bɔnɛ de kana sɔrɔ kojugu kana sɔrɔ a b'a yɛrɛ kɔlɔsi kojugu ma cogo min aw a ko ciden ma ko anw tun filɛ an tun bɛ jahiliya ni bɔnɛ de la sani silamɛya ka na an ka don silamɛya la an tun bɛ min na jahiliya ni bɔnɛ an tun b'o de la ala filɛ ka na ni nin hɛrɛ ye min ye silamɛya ye limaniya diina ala filɛ ka na ni nin hɛrɛ ye an b'a kɔnɔ yala an bɛ nin hɛrɛ min kɔnɔ bɔnɛ b'a kɔfɛ wa ciden ko ɔhɔn o ko a bɛ nin hɛrɛ min kɔnɔ bɔnɛ b'o kɔfɛ ɔ ale ko bɔnɛ min bɛ nin hɛrɛ in kɔfɛ yala o bɔnɛ in fana hɛrɛ b'o bɔnɛ in fana kɔfɛ wa ciden ko ɔhɔn a ko hɛrɛ bɛ o bɔnɛ in fana kɔfɛ mɛ o hɛrɛ ayiwa sisi b'a la dɛ maana hɛrɛ ɲagamilen de don fihi daganu daganu kɔrɔ mun sisi mɛ hɛrɛ min don hɛrɛ duurulen de don a tɛ komi o hɛrɛ ye a bɛɛ ye hɛrɛ ye a ɲagamilen de don bɔnɛ b'a la hɛrɛ b'a la o hɛrɛ sugu de don hɛrɛ ɲagamilen de don a duurunen don a ko ciden ma sallallahu alaihi wasallam sisi min b'a kɔnɔ ɲagami min b'a kɔnɔ duuru min bɛ hɛrɛ in kɔnɔ o ye jumɛn ye ciden ko mɔgɔw de bɛ na mɔgɔ minnu tɛ kanda u tɛ kanda ni n ka kanda sira ye awa u tɛ n ka sunna ta fana o mɔgɔw u bɛ kow dɔ kɛ ko minnu aw yɛrɛ b'a dɔn nin ye ko ɲuman de ye u bɛ kow dɔ fana kɛ ko minnu aw yɛrɛ dusukun b'o ko in ko a b'u nakariya k'a fɔ nin ko in kɔni tɛ ko ɲuman ye ciden bɛ komi hadisa in na a bɛ kɔrɔya kɔrɔya ka taa a kɔrɔyara ka taa diɲɛ laban ka masakɛw ma diɲɛ laban ka masakɛw u tɛ kanda ni n ka kanda sira ye n ka sunna t'u bolo u ka kow dɔ ka ɲi u ka kow dɔ man ɲi o hɛrɛ duurunen ye o de ye mɔgɔw dɔ bɛ nin lahala de la aw a hujɛfata bunu yamani ko ciden ma a ko yala o o hɛrɛ duurunen min filɛ nin ye ni mɔgɔ sugu b'a kɔnɔ ni hɛrɛ duurunen min filɛ nin ye ni mɔgɔ sugu b'a kɔnɔ bɔnɛ b'o fana kɔfɛ a ciden ko bɔnɛ b'o kɔfɛ dɛ a ko bɔnɛ in fana ye jumɛn ye a ko welelikɛlaw de don u bɛ jahanaba dingɛ da de la u bɛ mɔgɔw wele ka taa min na i y'u jaabi ka sɔn u ta ma dɔrɔn u b'i fili jahanaba kɔnɔ duwatu ala abuwabi jahanama welelikɛla don u bɛ jahanaba dingɛ da de la u b'i wele ka taa min na i sɔnn'o ma dɔrɔn u b'i fili jahanaba kɔnɔ balimaw ka ca diɲɛ kɔnɔ sisan dɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ weleli kɛ ka taa musirikiya ma duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛla don u bɛ jahanaba dingɛ da de la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wele kɛ ka taa kafiriya de ma duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛla don u bɛ jahanaba da de la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ weleli kɛ musow ni cɛw ka ɲagami duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛla don u bɛ jahanaba dingɛ da de la mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ ka taa jogo lankolonw ma duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛlaw don u bɛ jahanaba dingɛ da de la mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ musow ka bɔ u ɲɛdaw bɛ kɛnɛma hijabu t'u la duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛlaw don u bɛ jahanaba dingɛ da la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ weleli kɛ ka mɔgɔw lasun faamaw kɛlɛli la ka mɔgɔw lasun ka marasi kɛ faamaw nɔfɛ ka mɔgɔw lasun faama borotonw la minbariw kan deresiw la duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛlaw de u bɛ jahanaba dingɛ da de la balimaw ka surunya mɔgɔ o mɔgɔ ka weleli tɛ alal qur'an wa sunna ala fahmi salafu salih mɔgɔ o mɔgɔ ka weleli tɛ kurana kan ani ciden ka sunna salafu salih mɔgɔ ɲuman tɛmɛnenw ka faamu kan duwatu ala abuwabi jahannama a bɛ weleli kɛla n'u bɛ jahanaba dingɛ da la mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ ka taa bidiyaw ma duwatu ala abuwabi jahannama welelikɛlaw de u bɛ jahanaba dingɛ da la hari ni sabani kalo min filɛ nin ye bi Saba ni tilancɛ don, karamɔgɔ minnu sigira erejo sɔsɔ la ka fasamantiyaw dɔ di ni sabani ma, ka duwawu dɔ kɛrɛkɛrɛya k'u d'a ma, ka waajulu dɔ kɛrɛkɛrɛya k'u d'a ma, nkalon caman k'o fɔ, a bɛɛ duwatu ala abuwabi jahannama. Ni saba ni tilancɛ don min fɔlen nin ye ani donw tɔw bɛɛ kelen ye. Fasamantiya kɛrɛkɛrɛ si ma sabata a ye, a damana duwawu ma kɛrɛkɛrɛ a ye, damana nafila sali ma kɛrɛkɛrɛ a ye, damana dumuni tobi ma kɛrɛkɛrɛ a ye. K'a fɔ sanw ka kow bɛ latigɛ saba ni tilancɛ de kɔnɔ, a bɛ nkalon. Sanw san ka latigɛw bɛ kɛ don min kɔnɔ, Ala yɛrɛ y'o jɛya u ye kurana ayaw kɔnɔ ani hadisa sahalen, ciden y'o jɛya u ye. Leilatul qadr, lailatul qadri su, san latigɛw bɛ latigɛ o de kɔnɔ. O ye kurana ayaw de, o ye ciden ka hadisa sahalenw de. Mais k'a fɔ saba ni tilancɛ de ko san bɛɛ latigɛ bɛ di malikɛw ma, tiɲɛ t'a la. Ni saba ni tilancɛ fasamantiya hadisa minnu nana la, hadisu mawdu u bɛ dayifu jidda, hadisa minnu nana bɛ hadisa nkalon u bɛ hadisa mun don a lafulen don kojugu, ani hadisa si tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ sɛnbɛntiya. O hadisa sugu de nana saba ni tilancɛ don fasamantiya la. Hɛn bɛ malibaaw jamanaw kɔnɔ, kalanbagaw ni alimamiw dɔw, karamɔgɔw dɔw bɛ sigi ka taa u majamu k'u ɲɛ hadamadenw ɲɛ kɔrɔ, k'u bila baara fu la, baara fu. Ciden den ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu, wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Ciden de ko nin diina, a ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ko kura don a la, ko kura min ale ko kura min t'a kɔnɔ, i ka baara bɛ segin ma. Nin diina, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ko kura don a kɔnɔ min t'a kɔnɔ, i ka baara bɛ segin ma. Ciden ka sɛbaw, taabinaw, a taabi taabinaw, u ma delila sabatilen si tɛ k'u ye ni saba ni tilancɛ don kɛrɛkɛrɛya ni bato ye. Hali ni taabinaw dɔw y'a kɛ k'a sɔrɔ delila t'u bolo, a ma sabati seba si kɔni bolo. Seba si de tɛ ko ni saba ni tilancɛ don ko a ye fasamanta dɔ damana kɛrɛkɛrɛ k'a d'a ma, a tɛ yen, a tɛ sebaw la. Awa, a bɛ kuma kuma mɛn a la, karamɔgɔ kɛra cogo o cogo, n'a ye fasamantiya fasamantiya di saba ni tilancɛ don ma k'a kɛrɛkɛrɛ k'a d'a ma, i ma karamɔgɔ in ye hadisa fɔ, hadisa min ye nkalon ye, ou bien a ye hadisa fɔ min lafulen don kojugu, ani hadisa si tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan n'a bɛ sɛnbɛntiya. Wala hadamadenw k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Duwatu ala abwabi jahannam man ajabahum ilayhi qajafuhu fiha. Tuma min ciden ye nin fɔ, Huzayfata bun Yamani ko ciden ma sifuhum lana, a ko ciden ko nin welelikɛla minnu bɛ jahanaba dinga da la, ni y'u n'u y'u jaabi, u bɛ wele ka taa min na, u bɛ fili jahanaba kɔnɔ, u mankutu fɔ an ye, an bɛ se k'u dɔn cogo min, k'an yɛrɛ kɔlɔsi u ma cogo min. Ɔ ciden ko hum min jilidatina, a ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ o, an arabuw ɲɔgɔnna de don, anw arabu, u bɛ arabuw yɛrɛ de la, arabuw de don. Balima, nin y'a yira n na ko arabu bɛɛ tɛ diinatigi ye koyi, arabu bɛɛ tɛ welelikɛla ɲuman ye koyi, parce que dɔw fana u bɛ dɔw tromper. Eh, aw ko nin ye bidiya ye, mɔgɔ min fari jɛlen don dɔrɔn, u bɛ taa fari jɛman, fari jɛlen dɔ ta dɔrɔn ko bidon dɔ nati k'o jɔ nati, aw ko ewa ewa nin ye bidiya ye, i ma nin ye, nin ye arabu yɛrɛ de ye, arabu dɔnnikɛbaaw yɛrɛ de filɛ nin ye, a b'a kɛ ka nin fɔ. Ciden ko welelikɛla minnu bɛ jahanaba dinga da la, ko arabuw de don. Arabu bɛɛ tɛ dɔnnikɛbaa ɲuman ye koyi, arabu bɛɛ tɛ tiɲɛ ka fɔ koyi, arabu bɛɛ tɛ tiɲɛ fɔ koyi, arabu bɛɛ tɛ sunna ka koyi. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma. A ko arabuw de don. Welelikɛla jugu minnu bɛ jahanaba dinga da la, n'u y'u u bɛ wele ka taa min na, i y'u jaabi sɔn na dɔrɔn, i bɛ jahanaba kɔnɔ. A ko arabuw de don. Et puis a ko fana o yatakalamuna bi alisinatina, u bɛ kuma ni an ka kuma in de, u bɛ an ka kuma in de fɔ. O ye jumɛn ye? Arabukan. U bɛ arabukanw de fɔ. Dɔw ko o yatakalamuna bi alisinatina, n'u bɛ kuma, u bɛ kuranɛ ayaw de fɔ, u bɛ hadisaw de fɔ. I ye nin fana ye. Bon, nin fana y'a yira na arabukan fɔla ŋana bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye dɛ. Arabukan ka ɲi, duguturu de don, magistère de arabu kan ni arabukan fɔla bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye koyi. Ciden ko welelikɛla jugu minnu bɛ jahanaba dingɛ da la, tuma min a y'u mankutu fɔ, a k'u bɛ arabu de fɔ, u bɛ arabukan de fɔ, et puis u bɛ kuma ni kuranna de, u b'u ka delila, n'u b'u ka delila min fɔ, u bɛ kuranna de fɔ fana, u bɛ hadisa de fɔ. Kuranna aya fɔbaga bɛɛ tɛ tiɲɛ kan koyi, hadisa fɔbaga caman, hadisa fɔbaga bɛɛ tɛ tiɲɛ kan koyi. Dɔw bɛ kuranna aya fɔ k'a dɔn yɔrɔ la, dɔn yɔrɔ tɛ. Dɔw bɛ hadisa dɔ fɔ k'a dɔn yɔrɔ la, dɔn yɔrɔ tɛ. Hadisa in n'o ko in tɛ sira la yɛrɛ. O caman de bɛ welelikɛlaw la bi dɛ. Ciden ka hadisa min fɔlen nin ye hakili jigi ye dɛ. A k'a dɔn arabu bɛɛ tɛ tiɲɛ kan, arabu bɛɛ tɛ sunna kan, arabu bɛɛ tɛ tiɲɛ fɔ. O ka dɔn welelikɛla juguw bɛ arabuw la. A k'a dɔn fana arabu kanfɔla bɛɛ tɛ tiɲɛ fɔla ye. Welelikɛla jugu bɛɛ bɛ, welelikɛla jugu a bɛ arabu kanfɔlaw fana la, janko minnu nɛn ka di, u bɛ se ka kuma dila ka mɔgɔw hakili minɛ n'o ye. Hadamadenw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o mɔgɔ sugu ma dɛ. Inna minal bayan la sihar la sihir, inna minal bayan la sihir. Ciden ko nɛnjiya dɔw yɛrɛ bɛ yan ko dabali de don, nɛnjiya dɔw bɛ yen dabali de don. Mɔgɔw tellement que u nɛn ka di, n'u kumana dɔrɔn yɔrɔnin kelen bɛ mɔgɔw dusukun minɛ k'i bɔ sunna kan ka t'i fili, i fili bidiya la, k'i bɔ tiɲɛ kan ka t'i fili nkalon kan. Dɔw nɔ bɛ o kɛ dɛ, k'a sɔrɔ u tɛ tiɲɛ kan. Dɔw nɔ bɛ o kɛ, nɛn u nɛn b'o kɛ k'a sɔrɔ u tɛ tiɲɛ kan. An bɛ diɲɛ laban min na, min bɛ hadamaden kan, i yɛrɛ de kɔlɔsi, i yɛrɛ kɔlɔsi. Welelikɛla bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye, arabukanfɔla bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye. Hadamaden k'i janto yɛrɛ la, janko anw ka wagati laban ni minɛn minnu nana, ni réseaux sociaux minnu nana. Mɔgɔ min n'i ma bɛɛ lamɛnni dabila dɔrɔn, i bɛ fili. Nka bɛɛ lamɛn ko ne ye hakilima de, n yɛrɛ ka hakili bɛ n na, o min ye tiɲɛ ye n b'a dɔn, min ye nkalon ye n b'a dɔn. Ayi, depuis sɔgɔma i bɛ fili. I yɛrɛ de kɔlɔsi. Minnu dɔnna ni kuranna ni sunna ye, ala faamu salafu sale, n'u ka akida ka ɲi, u ka dusukunnasiri ka ɲi sunna kan, tugu olu de kɔ dɛ. An ka lagadaritigi yɛrɛ y'o de fɔ. A ko wala yahillu lahu an yaf'ala fi'la hatta ya'lama hukma Allahi fihi wa yas'ala al-ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaqadaritigi y'o de fɔ dɛ. A ko a tɛ daga hadamaden ye silama i ka fɛn kɛ nin diinɛ la n'i ma Ala ka kiiri dɔn o la. Alaqadaritigi de ye nin fɔ. I kana foyi kɛ diinɛ la ko i bɛ Ala bato n'a ye, fo i ka Ala ka kiiri de dɔn o la. A ko n'i yɛrɛ ma kalan fana, e ma kalan, e tɛ Ala ka kiiri dɔn, i ka dɔnnikɛbagaw ɲininka. Ɔ, a ko n'i ye dɔnnikɛbagaw fana ɲininka, dɔnnikɛbaga bɛɛ tɛ tiɲɛ kan dɛ. A ko dɔnnikɛbaga minnu tugura Muhamadu ka sunna kɔ, dɔnnikɛbaga minnu tugura ciden ka sunna kɔ, a ko olu de ladege, olu de nɔ minɛ dɛ. N'i ma sunna karamɔgɔ nɔ minɛ dɔrɔn, i bɛ fili. Sunna karamɔgɔ ɲumanw, n'i ma olu nɔ minɛ dɔrɔn, i bɛ fili. Lagadari y'o de fɔ. O yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ko n'i ye dɔnnikɛbagaw ɲininka, i kana dɔnnikɛbaga bɛɛ ka kuma minɛ ka baara kɛ n'a ye dɛ. Dɔnnikɛbaga minnu tugura Muhamadu ka sunna kɔ, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, olu de ka kuma minɛ, i ka olu de nɔ minɛ, i ka baara kɛ n'a ye. Karan ka figiw ye ninnu de fɔ n ye, n balimaw. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikri al hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال هجيفة بن يمان: يا رسول الله، فما جاء تأمرني إن أدركني ذلك؟ Tuma min ciden ye nin welelikɛla juguw fɔ, a y'u ka mankutu fɔ fana. Hujayfa bun Yamani ko ciden bɔn, a ko ni o wagati ye ne sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, n bɛ na o wagati ma, u bɛ ne ɲamara ni juma ye sa. Ciden ko talzamu jama'atal muslimina wa imamahum. A ko o wagati, n'i ye o wagatiw ye, o wagati ɲɔgɔnna y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, silamɛw jamakulu minnu bɛ kuranna ni sunna kan, ɲɛma min bɛ olu la, fara olu jama kan. Ni nin wagati sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, sunnamɔgɔw jama bɛ yɔrɔ min, minnu bɛ kuranna ni sunna kan, olu n'u ka alimamiw, u n'u ka faama min b'u u mara, fara olu kan, tɔn olu ka jama kɔnɔ. Welelikɛla jugu ni fitina tɔw, i k'i yɛrɛ mabɔ a ma. Silamɛw minnu bɛ sunna kan, olu ka jama, u n'u ka ɲɛma, fara olu kan. A ko ciden, o wagati n'a y'a sɔrɔ diɲɛ ɲagamira, k'a fɔ nin de filɛ jamakulu kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'u bɛ sunna kan, ɲɛma b'u la fana, ni o tɛ yen dun, ni o tɛ yen dun, n bɛ mun kɛ? Ayiwa, ciden ko fitina jamakulu ninnu, i ma bɔ o bɛɛ la, i ka taa kungo kɔnɔna la, hali n'u bɛ taa i sigi iri dɔ de kɔrɔ, ka iri minɛ ni ɲinw ye, ka yiri minɛ ni ɲinw ye, ka kɛ yiri in kɔrɔ fo saya k'i sɔrɔ o cogo la, o kɛ, i k'i mabɔ fitina jamakulu in ma. Ciden ye nin de fɔ Hujɛfata bun Yamani. N'i bɛ yɔrɔ min fitina bonyana, i tɛ tiɲɛtigi yɛrɛ dɔn, jama bɛɛ de ɲagambira ɲɔgɔn na, tiɲɛtigi yɛrɛ dɔnnen tɛ, k'a fɔ ninnu de filɛ sunna kan, u ɲɛma ye nin ye, o dɔnnen tɛ, a bɛɛ de ɲagambira, a bɛɛ kɛra fitina ye, i ma bɔ fitina jamakulu in bɛɛ ma, i ka taa, hali i kelen de bɛ taa sigi kungo kɔnɔna la, i ka taa i kelen ka taa sigi kungo kɔnɔna la, kɔngɔ min b'o la, minnɔgɔ min b'o la, degun min b'o la, i k'o muɲu k'o kun fo saya k'i sɔrɔ cogo la, a ka fisa i ka kɛ fitina jamakulu cɛ la. Hujɛfata bun Yaman, ciden ye nin fɔ o de ye, sallallahu alaihi wa sallam. O n balima, an bɛ min fɔ hadamadenw ye ni hadisa riwaye dɔ la, o ciden, ewa, Hujɛfata bun Yaman ye ciden ɲininka, a ko i ye nin ɲɛma sugu minnu fɔ, n'u tɛ kanda n'i ka kanda sira ye, u t'i ka sunna kan, ne ka mun kɛ? N bɛ se ka bɔ u kama, n bɛ se ka bɔ u contre la, n bɛ se ka bɔ u ka jama la? Cidenw ko ayi, waatil amira wa in daraba jaharaka wa akaja malaka. A ko ɲɛma faama, kana bɔ a kama, kana kɛlɛ dɛ, hali n'a y'i bugɔ i kɔ de la, hali n'a ye i yɛrɛ halala nafolo de bɔsi la, kana kɛlɛ. E bɛ sabali de, e bɛ muɲu de, e bɛ to a kɔfɛ de. Anw bɛ faamaw, faama kelen minnu bɛ Afiriki, u y'u kɛlɛ mun kama? Tawhidi kama tɛ n'u y'u kɛlɛ, sunna kama tɛ n'u y'u kɛlɛ, a bɛ diɲɛ kɔ, a bɛ nafolo kɔ. U ye jamana ka nafolo taranki dɛ, u ma siraw dila dɛ, jiko banna dɛ, dɔgɔtɔrɔso ko banna dɛ, a bɛ diɲɛ kɔ. O de y'a to don dɔ la, dɔ nana ale Hasan Basari ma ko faama y'a kɛ ten, faama y'a kɛ ten, anw bɛ bɔ a kama. A ko e bɛ bɔ faama kama, n b'i ɲininka o, faama y'i bali sun na wa? A ko ayi. A ko faama y'i bali ko i kana jaka bɔ wa? A ko ayi. A ko faama y'i bali ko i kana sali wa? A ko ayi. A ko faama y'i bali ko i kana tɛ kɛ hiju kɛ? A ko ayi. A ko o la, e bɛ e ma bɔ diinɛ kama, a ye e bali diɲɛ ko dɔ la, i ka diɲɛ intérêt dɔ la dɔrɔn, i bɛ bɔ, e bɛ bɔ i ka diɲɛ kama dɔrɔn, diinɛ ko tɛ ta ye. N bɛ min f'u ye, i sabali. Ciden y'o de f'u ye, i sabali faama kɔrɔ dɛ, sabali ka to a kɔ. Wa in daraba jaharakan wa akaja malaka, hali ni ale yɛrɛ tɔɲɔ de fu, i ma foyi k'a la, a nana, faama nana k'i i minɛ k'i bugɔ fu, faama nana yɛrɛ ka halala nafolo ka taraki ka bɔ i bolo k'a ka mako ye, ciden ko to a kɔ, i sabali, i ka muɲu, i ka to a kɔ, i ka ko di Ala ma, mais i kana kɛlɛ dɛ. Balima, Ala ka diinɛ faamu d'a ma. Ni hadisaw, a ye taa a ta, mɔgɔ minnu bɛ arabu kan dɔn, a bɛ se ka arabu kan kalan, a ye taa ta kitabu janw kɔnɔ minnu ye hadisaw sarahu ka kuma caman fɔ a nɔfɛ, a ye taa hadisa in sarahu lajɛ u kɔnɔ, a bɛ faamu caman sɔrɔ. Sinon jamana la, an bɛ lahala min na, ni mɔgɔ o mɔgɔ m'i janto yɛrɛ la, i bɛ fili k'a sɔrɔ i t'a kalama. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.